Togola TV lamɛnbagaw a dansɔgɔ ani ko ni ye an na émission ye Togola TV Jabaraso sanfɛ ni bɛɛ ko a ma ko ɲɛdɔn kɛnɛ. Togola TV o ye Jabaraso jumɛn? Togola TV o ye Jabaraso ye Agnama dugu kɔnɔ, Abidjan dugukolo kan, Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ. Nin waati in na an bɛ min? An bɛ Burukina jamana kɔnɔ. An n'a cɛbakɔrɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ yan n'an k'a lɔn depuis Côte d'Ivoire dugukolo kan Yamoussoukro mara la. Yani a tɔgɔ ye di n'u bɛɛ ko a ma ko Gbasatigi Solo, dɔw ko a ma ko Janfrɛ Solo. An nana janjo la Burukina, Ala k'an gɛrɛsɛgɛ don a la bi. An ko an bɛna baro kunkurun kɛnɛ ye. Bi baro kunkurun posera jumɛn kan ɲɛdɔn kɛnɛ kan Togola TV Jabaraso sanfɛ? Somaya kan. Mun le ye somaya ye? Jɔn de bɛ se ka kɛ somaya ye? Jɔn ni somaya ka kan? An b'o o baro kɛ ni an na Janfrɛtigi Solo ye bi ni dɔw ko a ma ko Gbasatigi Solo. O yɔrɔ la n bɛ soma bɛɛ fo diɲɛ seleke naani bɛɛ la. Kɛrɛnkɛrɛn an bɛ Burukina dugukolo kan. An ka Burukina lasɔrɔ an na sababu ɲuman sababuya n'o ye Ala ka Abu ye. Ala ka Abu Tarawele. K'a foni ye nin waati in na ka dansɔgɔ k'a ni ko. Simo i dansɔgɔ i ni ko. I dansɔgɔ Saka Togola. I ni taa ni goni. Ni bi ni fa. I dansɔgɔ. I ni ko. I bisimila Burukina. Simo bi ɲɛdɔn kɛnɛ sɛnɛ fɛ yan n'o ye ɲɛdɔn kɛnɛ baro ye. Bi an ko an bɛna baro dɔɔni kɛ somaya baro kan. Mais yan'o cɛ komi nin ye e dogo fɔlɔ ye ɲɛdɔn kɛnɛ kan Togola TV Jabaraso sanfɛ. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an lamɛnbagaw ɲɛ nin waati in na ka bɔ jɔn ani jɔn na. I dansɔgɔ i ni ko. Saka Togola i dansɔgɔ i ni ko. Marahaba Simo. Balimakɛ don Sulemani Jara Gbasatigi Solo dɔw ko Janfrɛtigi Solo. Ka bɔ Murabugu dugukolo sanfɛ Mali la. Dansɔgɔ. Ne bɔra Abubakar Jara ani Abibatu Sanogo la. Dansɔgɔ. Mais n sigiyɔrɔ bɛnnen don Yamoussoukro ma. Yamoussoukro donsoba o ye n facɛ n'o ye Dirisa Jara ye. A ni ko. A dansɔgɔ ni ko. Ni yɔrɔ la an bɛ Yamoussoukro donso den n'a ba bɛɛ fo. O yɔrɔ la ka ne yɛrɛ jatigicɛ fo kɛrɛnkɛrɛn la sabula ne jigi ko fɔlɔ Yamoussoukro a sababu kɛla cɛ min ye bɛɛ ko a ma ko André le mystique Kebre. K'a foni ye nin yɔrɔ la Togola TV n'a jama bɛɛ bolo ɲɛdɔn kɛnɛ kan ka dansɔgɔ k'a ni ko. Simo. I dansɔgɔ Saka. Voilà n bɛ fɔ e bɛ mun baara de kɛ diɲɛ nin kɔnɔ? Saka ne ye baarakɛla de ye. Baarakɛla min sigilen don mɔgɔw mago ɲɛli kama. Dansɔgɔ. I ni ko. I dansɔgɔ ni ko. Simo somaya o ye mun ye? Saka i dansɔgɔ ni ko. An bɛ foli di Burukina donda bɛɛ lajɛlen ma. I ni ko. Ka foli di dugudasiri jinɛw ma. Dansɔgɔ. Ka foli di faso ani danbe ni jigiya ma. N'an ye foli d'u ma ne yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Bobo 22 ma pharmacie Amina. Dansɔgɔ. N'an ye o bilasirali kɛ wagati min na i ko somaya. Ne ye ɲininkaliba ye. I ni ko. Parce que fɛn dɔw bɛ yen a ma dɔn. Kumaw bi fɔ u kɔrɔw ma dɔn. Ka sabu kɛ adamadenw ye faamuya kɛ ka bonya hakili ma. Ka sɔrɔ hakili kan ka baara kɛ ka faamuya bonya adamaden ka farikolo ma mais farikolo faamuya bonya na hakili faamuya ma. O kama somaya yɛrɛ ma dɔn. Ni ko. Parce que ni caman ɲininka ko somaya u bɛ min kɛ somaya o tɛ somaya ye. Ayi. Parce que n'a fɔra dɔrɔn ko somaya dɔw b'a ye mɔgɔ min don mɔgɔ min bannen bɛ Ala la mɔgɔ min tɛ seli a tɛ sun a bɛ ko kirikarakiw kɛ a bɛ tanama ko kɛ n'i ye dɔw ɲininka dɔrɔn ko n'a fɔra soma dɔrɔn soma ka baara o de ye. Saka Togola o tɛ somaya ye. A tɛ fɔ somaya yɛrɛ o n ko da tɛla kojugu de y'a kɛ somaya ye. N'o tɛ sɔnmaya de don. Mɔgɔ min sɔnna a ma la ka ko dɔ to a ma kama n'o ye danni masa ye. Mais n'a ko somaya da tɛla kojugu n'o tɛ somaya tɛ sɔnmaya de don. Mɔgɔ min sɔnna a ma ye ka ko dɔ to a ma ta la. Ma jumɛn kɔrɔ danni masakɛ Ala subahana wa taala ni arabu ko ten. Mɔgɔ min sɔnna ye ka ko dɔ to a ta la. A fɔ de ma ko soma. I dansɔgɔ ni ko. I ni ko. Mɔgɔ min sɔnna a dama ye ka ko dɔ to a ta la. Siga t'a la. O bɛ fɔ de ma ko soma. Siga foyi t'a la. I dansɔgɔ ni ko. Togola TV lamɛnbagaw nin ye an na Gbasatigi Solo ye ni dɔw ko ma ko Janfrɛ Solo. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Burukina dugu kan. Nin waati in na an filɛ Burukina dugukolo kan ten Bobo Dioulasso. K'a dansɔgɔ k'a ni ko. Donso den n'a ba bɛɛ foni nin waati in na Soma den n'a ba bɛɛ foni nin waati in na. Bɛɛ yɛrɛ sɔrɔ nin foli kɔnɔ ni ye Abadabacɛ Saka Togola ka ye. Dirisa Togola den, Minata Kɔnɛ den, Mawa Konate den, Afu Tarawele den. Ani Gbasatigi Solo karili nin nɔgɔ la. Nin ye baro daminɛtɔ ye. A dansɔgɔ ni ko. N'an tora gɛrɛsɛgɛ kɛra min ye an b'o sɔrɔ Simo bolo. Simo. O la an bɛ fɛ ka dɔn. Jo.
mun de ye jo ye Sa i ka ɲininkali diyara n ye. jo ni jotigi o ye kelen ye wa sa i ka ɲininkali ka di ne ye kojugu. n m'a f'i ye sisan n ko somaya u y'a da kuntankokɛlaw kun k'o tɛ yan. dɔw fɛnɛ b'a fɔ ko mɔgɔ min y'i to so kɔnɔ ka mago dilan kɛnɛ ma o fɛnɛ tɛ somaya yɛrɛ sɔn maya mɔgɔ min sɔnna a ma la mɔgɔ min sɔnna a ma la n'i ko jotigi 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 tɛ dɛ jotigi a tɛ fɔ jotigi dɛ jotigi Saga est-ce que faamuya sɔrɔ jotigi tɛ dɛ jotigi mun de ye jo ye ɲininkali diyara n ye kojugu. Saga jo de ye fɛn mɔgɔ min sigilen don an kan ni mɔgɔ fila bilala ɲɔgɔn na n'i sera a ma ni ɲɛ ma dɔn a la n'a sera a ma a b'a woloma k'a fɔ a ye karisa de y'a kɛ a bɛ jo di jotigi ma ka jalakitigi jalaki. n'an ko ma ko juge tubabuw y'a yɛlɛma ka kɛ juges ye arabuw ko juges de bɛ ala place la diɲɛ dugukolo sanfɛ parce que olu de bɛ kiiri tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka jo di jotigi ma ka jalakitigi jalaki parce que ala tɛ jigin dugukolo kan ma ala tɛ jigin dugukolo sanfɛ dani mari tɛ jigin dugukolo kan kana fɔ karisa jo b'a la karisa jo t'a la nka a bɛ tamasiyɛnw de di tamasiyɛnw a y'o di kiraw ma k'o di nabi ɲumanw ma k'o di an ka fɔlɔ maabaw ma minnu tɛmɛna n'an sigilen b'olu kɔ suma na bi. jo bana b'i la i m'a ɲɛdɔn n'i sera jotigi ma a b'a f'i ye ni bana de b'i la a bɛ traiter nin cogo la a bɛ ban nin cogo la taa nin yiri ɲini taa nin fura in bɔ ou bien taa nin bagan in san i k'a kɛ nin kɛcogo la i ka bana nin bɛ ban o ye bana ye jalaki fɛn de ye o mɔgɔ tɛ ala deli ka bana o est-ce que bana ka di mɔgɔ ya mais jalaki de don parce que a bɛ bin i kan n'a bin'i kan i b'a ɲɔni ka bɔ i yɛrɛ la mɔgɔ min b'o ɲɔni ka bɔ i la o fɔ de ma ko jotigi n'o tɛ jotigi tɛ i da sɔgɔ ni ko ni ɲininkali bɛ yan ka taa. Simo hali bi an bɛ fɛ i ye don jo nin kɔnɔ sabula n'an ka mɛn ko jo an ka kɛ fɛn dɔ ye ni o kumasiri nin ko basi bɛ bɔ a kan dɔw yɛrɛ ka kumaw ka ca dɔw ko aramu nin dɔw ko aramu tɛ dɔw ko olu la baarakɛfɛn nin dɔw ko olu yɛrɛ la ala de bɛ i bɛ se ka dɔɔni walawala ɲɛna o yɔrɔ la wa. a diyara n ye Saga parce que hadamadenw n y'a f'i ye n ko faamuyaw dɔgɔyara mɔgɔw ka faamuya ma bon bilen mɔgɔw bɛ yeli kɛ ni ɲɛ ye mais dusukun tɛ yeli kɛ o de y'a to farafinna sɛgɛnna n'o tɛ ni farafin tun bɛ yeli kɛ ni dusukun ni hakili ye farafinna tun tɛ sɛgɛn ni farafin tun bɛ yeli kɛ ni dusukun ni hakili ye farafinna tun tɛ sɛgɛn dɔgɔ jo mɔgɔ dɔw bɛ yen u ye fɛn dɔ to ala kama Saga exemple sɔrɔ ma min yɛrɛ ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye e ko Saga e ye jɛn'a to ala kama o ala kama e ye jɛn'a min to ye dɛ mɔgɔ dɔw ka na e fɛ yen komi Saga tɛ jɛn'a kɛ o Saga wa ye jɛn'a to ala kama o an kana Saga fɛ yen a k'a ko ala kelen kama a ka dugawu k'a ye a ye jɛn'a min toli min kɛ a k'a masiyɛw la ka dugawu kɛ pour que mako ka dilan a bɛ fɔ ale jo de ma ko kama i ye fɛn dɔ to yen kama fɛn dɔ kama i ye fɛn dɔ don i ni ala cɛ fɛn dɔ kama kama de don arabu b'a fɔ kama bamanan fana b'a fɔ kama an bɛ taa Makan an bɛ taa ala kira laharama de kama yen nɔ an bɛ taa nabila Ibrahima ka alikaba min lajɛ a ye fɛn min to ala kama k'a jɔ ala ye an bɛ t'o de lajɛ ka t'o don an ni ala cɛ ka ala deli ko ala a kɛ nabila Ibrahima ka alikaba jɔli kama i ka nin mago in dilan ye ou bien i k'an don alijinɛ la n'a mɛn jo dɔrɔn kama de don ni kama tɛ yen dɔrɔn jo tɛ yen i ko minnu b'a sɔn sɔnnifɛn fana b'a bolo mɔgɔ dɔ de ye barika dɔ ɲini a la k'a sɔn kɛ o tigi fana de kama a bɛ ala deli ko ala ka mɔgɔ in dilan o tigi kama u ka sɛgɛn n'u ka tɔɔrɔ kama o de y'a to dugudasiriw bɛ an ka duguw kɔnɔ mɔgɔ caman t'a dɔn dugudasiriw bɛ yen kɔsɔn wɛrɛw bɛ yen jinɛsɔn wɛrɛw bɛ yen maaba kaburu bɛ yen an bɛ taa sigi k'u jura ala karisa ka ɲuman in kama nin dilan ye n'a mɛn jo dɔrɔn ko kama ala bɛ fɛn dɔ dilan fɛn dɔ kama min fana b'a sɔn o b'a sɔn de fɛn dɔ kama ala ka dilan o fɛn kama hali ka telefɔni Saga n'i ti crédit k'a la i bɛ mɔgɔ sɔrɔ k'a wele n'i tɛ unité dɔ la i ti transfert k'a la i bɛ mɔgɔ sɔrɔ k'a wele i b'a sɔn de a fana b'i mago dilan wa ala yɛrɛ fana b'i wele de ka ala sɔn n'i tɛ ala sɔn ala t'i mago dilan ala bɛ sɔn cogo di voilà ala b'i sɔn ɲuman na walima juguman na parce que hali jeli n'i ko i jatigi k'i sɔn
kuma min kɛra kule i b'o fɔ kɛ n'i y'o fɔ a b'i sɔn jatigi dɔ fana bɛ a t'i sɔn f'i ka tanama kuma fɔ a ye k'a kunnada n'i y'a kunnada a b'i sɔn ala b'i sɔn a diyaɲɛ ko la walima a goɲɛ ko la a b'a ko kama k'i mago dilan wa adamaden fana bi ten de jotigi sigilen do de kama n'i sera ma a ye min to ala kama a b'i mago dilan o kama i da sɔgɔ ni ko e ka yɔrɔ dɔ fɔ ye sisan n'o ye Nabila Ibrahima n'a tere ani kira la tere ko olu ka fɛn dɔ to yen fɛn dɔ kama an bɛ se ka don profondeur la sabula an tɛmɛn'o kan dɔɔni an b'o yɔrɔ faamu i da sɔgɔ ni ko Saga an b'i dɔɔni walawala ye parce que ne ye farafin ye o arabu dɔnniyaw de ye arabu ka lakale fɛnw no an y'a a mɛnw da ni jeliw ko tariku ni tubabu ko histoire an ye a mɛnw da u ko Nabila Ibrahima alikaba min n'a ye ale sɔngɔ bayɛlɛma k'a kɛ batokɛyɔrɔ jidikɛyɔrɔ dɔw jaabiyɔrɔ telima ye jo bato yɔrɔ kun no arabu ka jo kun bi bato yen nɔ de u ka jo minnu n'u bɛ t'u masiya la ka ala deli ala ka k'olu kama k'u mago dilan olu kun bi bato yen nɔ de ko Nabila Ibrahima u y'a fɔ an ye cogo min na arabu dɔnniw na den kun t'a fɛ muso kelen kun b'a fɛ muso min wulila ko sarata o sarata in ale ma dentigiya kɛ fo a y'a ye Nabila Ibrahima si kɔrɔbayara den tɛ yen a labanna k'a yamaruya k'a k'a ka jɔnmuso furu arabu de y'a fɔ ne ma fɔ dɛ arabu dɔnni de y'a fɔ a y'a ka jɔnmuso min furu o tɔgɔ kun ko Ajara Ajara furuli min kɛ k'o kan yɔrɔya ala nan'o garisɛgɛ kɔnɔbara la ala y'o garisɛgɛ kɔnɔbara min na o jiginni min kɛra o den de kɛra Nabila Ismaila ye seliba bɛ kɛ ale de kama nin yɔrɔ in kɔnɔ ka dun parce que frigo yɛrɛ bɔra nin yɔrɔ in na an bɛ ji min congélateur min na frigidaire min na a bɛɛ bɔra nin yɔrɔ in na o de kama a kɔnɔ ka dun kojugu n'an k'an bɛ don nin kɔnɔ an bɛ bi bɛɛ kɛ nin baro la mais mɔgɔw ka magantaga a kun ye kira bɔra yen Ibrahima ka sɛgɛn jɔli n'o y'a ka alikaba ye o batoli do u bɛ taa ala deli ala ka kama k'o mago dilan anw fɛnɛ fɛ yen an ka kɔsɔn yɔrɔw jinɛ sɔn yɔrɔw an bɛ t'olu deli kama la u ye lakanani minnu k'an ye an bɛɛ y'u batoli min kɛ k'u deli an bɛ t'u bato fɛnɛ kama k'u deli u ka nin ko in dilan nin kama parce que ni jo tɛ yen dɔrɔn kama tɛ yen jo ye fɛn dɔ tora ala kama jo banna i da sɔgɔ ni ko ni yɔrɔ la waatiw n'a cogo kosɔn an bɛ taga ni ɲininkali de dɔɔni mɔgɔ b'an suivre nin waati in na Togola TV Jabaraso sanfɛ a bɛɛ tɔgɔ ye Togola TV chaîne sanfɛ ɲɛdɔn kɛnɛ émission ɲɛdɔn kɛnɛ kan nin waati in na an bɛ ni Gbasa Solo ye Gbasatigi Solo ye Janfrɛ Solo ye Bɔbɔ dugukolo kan nin waati in na maa bɔla Côte d'Ivoire n'o ye Yamusokoro ye k'a dansɔgɔ ka nin ko Simo i da sɔgɔ boli o ye mun ye boli ni bolitigi ye kelen wa dansɔgɔ i da sɔgɔ ni ko mɔgɔw bɛ ko dɔw sanga ka sɔrɔ olu tɛ kelen ye quoi mɔgɔw bɛ ko dɔw suma ɲɔgɔn ma ka ko dɔw sigi ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ kelenw tɛ n y'a f'i ye farafin ka ɲɛnajɛ bonyana farafin ka ko dɔn ma minnu fana ye ko dɔn an y'olu caman kɛ bolokɔfɛ fɛnw ye i ko boli boli tɛ Saga a tɛ fɔ boli o est-ce que boli do wa dati la kojugu de y'a kɛ boli ye n'o tɛ boli tɛ bɔli fɛn min bɛ fɛn dɔ sama ka bɔ mɔgɔw la fɛn dɔ la fɛn min bɛ yen n'a bɛ fɛn dɔ sama ka bɔ fɛn dɔ la ne ka mobili balana dingɛ kɔnɔ walima bɔgɔ doroko la i bɛ taa mobili ɲini min fanga ka bon n'a ye n'a bɛ se k'a sama ka bɔ bɔgɔ noroko la i bɛ taa mansin ɲini min fanga ka bon n'a ye n'o bɛ se k'a sama ka bɔ yen walima k'a ta ka bɔ yen bɔli de don n'o tɛ boli tɛ dɛ bɔl fɛn min bɛ fɛn dɔ sama ka bɔ ale ni jo tɛ kelen ye mais da tɛ la kojugu kɛ kelen ye ale fɛnɛ ni sɔn maana tɛ kelen ye mais mɔgɔw y'aw bɛɛ ta ka gosi kelen na kelen tɛ i ye alimami i sɔnni ma la de mɔgɔw bɛ n'i bato i ka misiri bato kama parce que i dara ala la i sɔnna ala i bɛ se ka mɔgɔw bilasira ala ka sira kan mɔgɔw bɛ da la ka tugu ala kɔ i ye pasteur ye i b'i ka église kɔnɔ i sɔnni ma la mɔgɔw da la i ka église bi fa batobagaw la u bɛna jɛ ka bato kɛ ka ala wele ala b'i mago dilan i ye mécanicien ye i sɔnni ma la ala ye dɔnni d'i ma dɔnni min n'a ti dilan i ka so n'a nana e b'a dilan ka kɛ hakilila ye
o tɛ mobili dilan usine joli bɛ Afrique kɔnɔ mais garage joli b'an fɛ yen farafinna kɔnɔ Burkina dɔrɔn yan mobili dilan usine tɛ yan mais mobili jumɛn bɛ na Burkina yan min tɛ se ka dilan a sɔnna a ma la ka da yɛrɛ la a sera ka mobili in dilan de o ni soma tɛ kelen dɛ soma ni jotigi tɛ kelen soma ani bolitigi tɛ kelen bɔli de don i sera a ma ni fɛn dɔ ye fɛn min bɛ kɛ e ɲɛ guwan n'e tɛ se ka sɔrɔ cogo dɔ a la k'a bɔ i yɛrɛ la n'i sera a ma n'o ye a b'o bɔ i la. Cara sɛgɛn b'e la i nana se bɔlitigi ma walima bana b'i la walima kamanagan b'i la amina ko gɛlɛn b'i la ale dun fɛn sigilen bɛ fɛn dɔ kunna a dilanbaga bɛ yen a sɔnbaga bɛ yen. Cara nanzara ye télé dilan mais n'a sera anw fɛ anw de b'a lajɛ olu fana b'a lajɛ olu t'a dilanbaga ye koyi. A dilanbaga ye a bɛ fabriquer usine min kɔnɔ a filɛbaga y'anw de ye. Dɔ bɛ yen ale bɛ bɔli fabriquer a bɛ bɔli min fabriquer fɛn bɛ fɛn dɔ sama ka bɔ fɛn dɔ la a b'o min fabriquer a dɔ bi sɔn a dɔ ti sɔn. Nin fana y'a damana kuma de ye dɔnni kɔnɔna la a dɔ bi sɔn a dɔ ti sɔn. Sariya nana ne fɛ yen ne ye mori de ye ne y'a f'i ye ne sɔnna ma la n ye ala tɔgɔ dɔ ta k'o kɛ o sɛbɛn tɔgɔ dɔ la k'o ta ka d'e ma saka taa ni ko ala bi nafolo d'i ma est ce que o bɛ sɔn wa joli bɛ bɔ kan. Saka tɔgɔ la ne ye fɛn dɔ fɛnɛ siri ka d'e ma n ko saka tɔgɔ la n'o bila i ka so don o don i bɛ ji bɔ kan a b'i ka nin tɔɔrɔ in ɲɔni ka sumaya hɛrɛ don i ka so ka sumaya basigi i ka so. I ye joli k'o kan. I ye ji de bɔ o kan. Saka tɔgɔ la ne ye fɛn dɔ d'i ma ko don o don sɔgɔma n'i b'i bɔ tulu mun na i k'a susa i fari la est ce que i ye joli bɔ o kan. N ko n'i bɔra de i bɛ garisɛgɛ sɔrɔ n'a ye walima n'i bɔra i bɛ jama sɔrɔ n'a ye walima n'i bɔra i bɛ tɔgɔ sɔrɔ n'a ye est ce que o ye sɔnna wa. Ɔ mais joli bi kɛ min fɛnɛ kan o fɛnɛ y'a damana baaraw de ye quoi. Bɔli o t'i n'a fɔ ko fɛn min bi sɔn o ye fɛn bɛ se ka fɛn dɔ sama ka bɔ fɛn dɔ la o fɔ de ma bɔli. Da tera kojugu de y'a kɛ boli boli dɔw ko ten faamuya baliya la ko n'i bolila ka se min ma ko n'a b'i mago dilan o fana ma u ma fili dɛ u ye tiɲɛ yɛrɛ de fɔ parce que n'i ma boli ka s'a ma a kana fɛn sama ka b'i la a t'o sama ka b'i la o kama dɔw ko boli ko n'i bolila ka s'a ma k'a b'a b'i la kamanaganbagatɔ mana boli ka s'a ma a b'a sama ka b'i la olu fana ma fili u ye tiɲɛ fɔ mais a kɔrɔ yɛrɛ to a kɔrɔ yɛrɛ de ko bɔli fɛn bɛ se ka fɛn dɔ sama ka bɔ fɛn dɔ la i bɛ muso furu i b'a sɔn n'i y'a sɔn den b'i bɔ a la ni den bɔra a la i bɛ diɲɛ nafa a bɛ yɛrɛ nafa. Yɔrɔ la o ye wele ko bɔli yɛrɛ hali ni ka sɔn ka fɛn dɔ bɔ a la y'a sɔrɔ ɔ mais a b'a don sɔɔni kɔnɔ fɔlɔ dɛ. Non a ma se o ma fɔlɔ a bɛ taga an bɛ se parce que mɔgɔw ye fɛn dɔw ta ka suma ɲɔgɔn na ka sɔrɔ a ma ɲɛ dɔn parce que kalan ti kɛ bilen anw fɛ yan kalan ti k'anw fɛ yan adamadenw nata bonyana kalan ma sɔrɔ ɲini ko jugu bonyana kalan ma o kama cɛnni cayara anw fɛ yan ni réseaux sociaux ta ka lajɛ bɛɛ kɛra fɛn dɔnna ye min ye min kalan o bɛ dɔ k'o la min ma min kalan o bɛ dɔ k'o la sɔrɔ nɔfɛ ni nata bonyana i t'i ka ɲini fɛn ye saka a t'i n'a fɔ n'i nana réseaux sociaux sanfɛ i kan ka fɛn sɔrɔ dɛ mais i nana réseaux sociaux sanfɛ i ka mɔgɔ kalan de parce que n'i nana n'a ye de ko an ka ɲɔgɔn kunnafoniya fɔlɔ sokɛ tun b'i ta ka boli mɔgɔw nɔfɛ dugu ni dugu ka taa sɛbɛnfɛnw d'u ma cikanw samafɛnw mais bi an bɛ mobili ni moto ta ka taa u tɛ yen fɔlɔ pour que k'i ka mɔgɔ ye fo n'a nana ka bɔ duguta la walima a sigilen bɛ dugu min na i ka taa nɔfɛ mais bi an b'an ka téléphone bɔ dɔrɔn an bɛ appel vidéo la sisan an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ baro kɛ cogo min an diya a bɛ fɛn min na a b'o bɛɛ yir'i la a nana k'an ka mago dilan ka mago ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye mais a ma na k'an ka mago sa ka ɲɔgɔn tɔɲɔ mais ale ma faamu an y'a kɛ tiɲɛnikɛla de ye
o de y'a to dɔnni walakata la parce que dɔnni ale fana ni kodɔn tɛ kelen ye. Sibo ni yɔrɔ la to la tɛgɛ bɔ a bɛ foli ni waati in na a dansɔgɔ ani ko a bɛ ala émission juma de sanfɛ ni waati in na ni bɛɛ ko a ma ko ɲɛdɔn kɛnɛ to la tɛgɛ Jabaraso sanfɛ ka taa Côte d'Ivoire fɔ Côte d'Ivoire kɔ ka diya sirike naani bɛɛ la bɛɛ foli ni waati in na Dozo dena ba Soma dena ba a dansɔgɔ ani ko. I dansɔgɔ. Yɔrɔ la an bɛ to bɔli nin kɔnɔ toujours yanni an ye na taga côté gɛrɛ fɔlɔ. I dansɔgɔ. Yɔrɔ la i ko bɔli i bɛ bɔli détaillé u jila ka na. Mais yɔrɔ la bɔli tigi yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ. I dansɔgɔ ni ko. Saga bɔli tigi ye i bɛ kalan kɛ mɔgɔ min bolo de ye bɔli tigi ye parce que ne ma taa bɔfɛn kalan a bolo i tɛ se ka bɔli kɛ. Bɔli tigi ye mɔgɔ min bɛ bɔfɛn dɔn n'a y'a kalan k'a dɔn n'a bɛ se k'a dilan. Ne taara kalan k'o bolo a bɛ fɔ o de ma ko karamɔgɔ. I ka kalan fa ni école nanzara kalan ko école maître. I bɛ taa mɔgɔ min fɛ yen ka taa fɛn dɔ kalan a bolo fɛn min bɛ se ka fɛn dɔ sama ka bɔ mɔgɔ la o de ye bɔli tigi ye. E t'a tigi ye dɛ e ye kalanden de ye fɔlɔ parce que e tɛ se k'a dilan o. I tɛ se ka fɛn min dilan i y'o kalanbaga de ye. Anw tɛ se ka mɔbili dilan mɛ an b'a boli. N'a tiɲɛna an fɛ yen an bɛ se ka min réparer la an b'a réparer mais usine t'anw fɛ an t'a nɛgɛ soudé an t'a foyi kɛ. Mais n'a nana téléphone même chose. O fɛn caman bɛ an bɛ se ka misaliya ta minnu kan an tɛ minnu dilan. Kuranɛ dilan usine joli bɛ diɲɛ kɔnɔ. Mais an y'a kalan an bɛ magoɲɛfɛnw bɔ a kɔnɔ mɔgɔ min ye karamɔgɔ ye bɔli tigi o ye n'i y'a mɛn bɔli mɔgɔ min ye bɔli karamɔgɔ ye n'ale b'a dilan n'a bɛ se ka fɛn dɔ sama ka bɔ mɔgɔ la mɔgɔ wɛrɛ bɛna t'a bolo ale de ye bɔli tigi ye. A kɛra yiri ye a kɛra daga ye a kɛra sɔnnifɛn a kɛra minifɛn a kɛra kofɛn a kɛra bɔnfɛn a kɛra kalanfɛn a kɛra miirifɛn a kɛra hamifɛn a kɛra dilannifɛn mɔgɔ min b'a dɔn n'o y'i kala la o de y'a tigi ye. I dansɔgɔ ni ko. O yɔrɔ la fana an b'a mɛn ko sɔnfɛn. Mun de ye sɔnfɛn? Dansɔgɔ. Simo dansɔgɔ ni ko. Parce que an ka farafinkan ma dɔn. Anw ka farafinkan ma dɔn. Munna an ka farafinkan ma dɔn? Adamadenw sen teliyala kalan ma parce que an tɛ sigi maakɔrɔ bilen ka kalan kɛ. An ka kalanw bɛɛ kɛra diɲɛ bɔlɔlɔ siraw ye ani diɲɛ jabɔ siraw ye. Diɲɛ bɔlɔlɔ sira diɲɛ jabɔ sira. Diɲɛ jabɔ sira an ka kalan kɔrɔ ye parce que adamadenw kalan presira maakɔrɔba kɔrɔsigi ma. Dɔw bɛ kalan kɛ cogoya di sisan. O kama an ka maakɔrɔ ko maakɔrɔ kuma ye surukubo ye. An ka dɔnkilidalabaw caman da bɛ se ne ma. An bɛ fɛn dɔ fɔ an ka farafinkan na so dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn ɲɔgɔn tɛ yen parce que adamaden kan k'i yɛrɛ dɔn fɔlɔ de n'i y'i yɛrɛ dɔn i bɛ sɔrɔ ka so dɔn n'i ye so dɔn i bɛ sɔrɔ ka maa wɛrɛ dilan so dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn ɲɔgɔn tɛ yen fo i k'i yɛrɛ de dɔn n'i ye so dɔn i bɛ yiri dɔn n'i ye yiri dɔn i b'i yɛrɛ dɔn e ye farafin ye foyi tɛ se k'i kɛ arabu ye foyi tɛ se k'i kɛ tubabu ye i mana tubabu kalan kɛ cogo o cogo i tɛ kɛ tubabu ye i mana arabu kalan kɛ cogo o cogo i tɛ kɛ arabu ye n'i ma sɔn o ma n'i donn'u cɛ la a bɛ woloma ka b'u la ko parce que t'u dɔ ye. Saka sɔnfɛn hali e bɛ ka kuma i ka téléphone na sisan n'i ma sɔn connexion na i tɛ se ka mago dilan Saka. E bɛ ka vidéo min kɛ sisan ni connexion tɛ i bɛ se ka a yɛrɛ ma la fo n'i taara gɛrɛ min na k'a yɛrɛ la mais sisan connexion sababu la n'i y'a bila diɲɛ fɛ diɲɛ b'a ye sɔnfɛn fɛn bɛ kɛ fɛn min na n'a bɛ se ka mago dilan o fɔ de ma ko sɔnfɛn fɛn bɛ kɛ fɛn min na n'a bɛ se ka mago dilan ni min muso sɔnna sɔngɔ la to tɛ bɔ i ka daga kɔnɔ ni m'i ka bolimafɛn sɔn taji la a tɛ boli ka taga n'i ma banabagatɔ sɔn fura la bana tɛ kɛnɛya o b'a yɛrɛ diɲɛ sigilen don sɔnni kan diɲɛ sigilen don sɔnni de kan sɔnni ni m'i den sɔn hakili la a tɛ kɛ maanifin a bɛ kɛ bagan ye ni m'i den sɔn hakili la a bɛ kɛ bagan ye bagan n'i ma sɔn ka degi i yɛrɛ la a b'i dun i ka wulu min b'i ka so Saka n'i ma wulu in sɔn ka gɛrɛ i yɛrɛ la n'i donna a b'i minɛ k'i kin walima a b'i minɛ k'i faga o b'a yɛrɛ diɲɛ sigilen don sɔnni de kama an bɛ taa nanzaraw sɔn wari la k'u bolofɛn minɛ ka n'an fɛ yen ka n'an mago dilan a la
u fana bɛna sɔn wa k'an bolofɛnw ta ka taa ba ma yɛlɛma o b'a yɛrɛ diɲɛ sigilen don sɔnni kan ni sɔnni tɛ yen dɔrɔn diɲɛ tɛ yen mɔgɔ tɛ se k'a sɔsɔ n y'o de f'i ye hadamadenw ka faamuya bonyana ɲɛla ye fanga bonyana dusukun ni hakili ka faamuya ma parce que hakiliw tubabuw ni arabuw y'a hakili baara fo ka dɔgɔya pour que an kana se ka yeli kɛ ka kunu ka bɔ jɔnya la parce que n'an kununa n'an bɔra jɔnya la anw fanga ka bon farafin fanga ka bon trop ni farafin kununa ka bɔ jɔnya la tubabuw bɛna baaradenya k'an bolo arabuw bɛna baaradenya k'an bolo o kama o tɛ fɛ hakiliw ka kɔnɔ u b'an ka sɔnfɛnw lagosi an bolo ka taa sɔrɔ an bɛ t'olu sɔn u fana bɛna sɔn de u bɛna misiri minnu jɔ an fɛ ala kama dɔ wa u bɛna egilizi minnu jɔ an fɛ ala kama tɛ u bɛna kalanso minnu jɔ an fɛ ala kama tɛ u bɛna dɔgɔtɔrɔso minnu jɔ an fɛ ala kama tɛ u bɛna sɔn u ka hakililaw la an ka se k'u hakililaw la baara de o kama u bɛna lajɛ ni fɛn minnu bɛ bonya hakili ma hakiliw kana se ka don o ye olu ka hakilila la o kama u bɛ kalansobaw jɔ an fɛ ka egilizibaw jɔ ka misiribaw jɔ ka izinibaw jɔ ka u tɛgɛ biri hakiliw da la hakiliw kana se ka baara kɛ mɛ ni sɔnni tɛ yen diɲɛ tɛ yen an bɛ Alahu subahana wa taala sɔn a ka alijinɛ d'an ma an bɛ ban k'a sɔn a ka jahanama d'an ma hali muso ni banna k'a sɔn nasɔngɔ la kalo 1 san 1 kumalasigi bɛ kɛ faso la dɛ Simon yɔrɔ la sɔnni fɛ o ni boli o ni jo mun k'o bɔ nɔgɔ la walima fɛn kelenw de wa fɛn kelenw tɛ sɔnni fɛn bɔli ani jo kelen tɛ mais mɔgɔ kelen bɛ se ka nin bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ kelen bɛ se ka sɔn a ma la ka tila ka kɛ bɔli ka da ala la ka kɛ ala fɛ o de ye soma ye wa o de ye sɔn maana ye mais soma ye jumɛn ye soma de ye mɔgɔ min sɔnna a ma la n'a cayara a fɔ sɔn maana mɔgɔ minnu sɔnn'u ma la mɔgɔ bɛ kɛ sɔn maana ye ka tila ka kɛ jolikɛla ye ka tila ka kɛ bɔlikɛla ye a kɔrɔma suru mɔgɔw bɛ Mali la nin waati in na mɔgɔw bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ mawuludu la mais i b'a sɔrɔ ni jama kɛra mɔgɔ 1000 u bɛɛ na kun ye mɔgɔ kelen ko ye mɔgɔ kelen min sɔnna a ma la ka da a ma la u bɛɛ na kun ye mɔgɔ kelen ko ye ale fana bɛ min fɔ a ma ye a ma b'o dilan mɔgɔ minnu nana ko ka fɛn dɔ sama ka b'u la a b'olu dilan o ye mɔgɔ minnu nana k'olu nana k'u ka se k'u ka cɛn dɔw bange a bɛ kɛ sababu ye olu fana bɛ bange ale sɔnna a ma la a ma bɛ fɛn dɔ k'a ye parce que a ye fɛn min to yen a ma kama o kama mɔgɔ bɛ se ka kɛ nin mɔgɔ kelen bɛ se ka kɛ nin bɛɛ ye ala fana ye fɛn min ka d'a ye a bɛ se k'i mago dilan o kama fɛn min man d'a ye a bɛ se k'i mago dilan o fana kama parce que ala t'i dɔn i hakili mana don yɔrɔ sɔrɔ ka se hakɛya ma ala ko b'i da o hakɛya ma i ka hakili faamuya la n'o tɛ n'an y'a dɔn an tɛ ɲɔgɔn kɛlɛ o ala kɔrɔma suru yɛrɛ ye direction ye sara i ka bolimafɛn n'i b'a boli o ni direction taara a bɛ taa a bɛ tilen yan ala ye danfɛn bɛɛ lajɛlen dan ni danfɛn dɔ man d'a ye dugukolo sanfɛ est-ce que o bɛ se ka vivre dugukolo kan o dugukolo ale ta de mama ko dɔw man di ala ye o ni man di ala ye i tɛ se ka sigi dugukolo kan dugukolo ye jɔn ta ye dugukolo ye ta ya mɔgɔ min man di e bɛ sɔn ka to i ka so kɔnɔ mɔgɔ min man di e saka ye e saka togo la i bɛ sɔn ka to i ka so kɔnɔ mɔgɔ min man di i bɛ sɔn ka ja ka bɔ i ka togo la TV sanfɛ yan ni mɔgɔ min man di ala ye o tɛ se ka to ala ka dugukolo kan o kama an ye bagan dɔw kɛ bagan juguw ye ko ala jugu tete suran tɛrɛ ala jugu don ala y'a da mɔgɔ b'i jugu wolo ka don i ka so wa n'i y'a dɔn i t'a faga mɔgɔ i ni jugu bɛ sigi yan n'ala jugu ye adamaden dɔ ubiyɛn danfɛn dɔ ye dugukolo kan a n'o bɛ sigi dugukolo kan dugukolo ni sankolo ala ta de jɔn y'a f'i ye ko n y'a promotionnel de k'a da ye nin a bɛ fɔ de ko an ye dugukolo kɔrɔla kalan nin kan ka sɔrɔ a kɔnɔ an ye sankolo kɔrɔla kalan nin kan ka sɔrɔ a kɔnɔ mais jɔn b'a f'i ye ko ne sera sankolo dan na jɔn b'a f'i ye ko ne sera dugukolo dan na ka taa bɛɛ ɲɛɲini ka na jɔn y'a f'i ye ko n ye dugukolo dilantɔ ye
domi ala ba gla jɔn ɲɛnɛ a bɛ sankolo da domina a da jɔn ɲɛnɛ ni manda ye ti to a ka parce que ale ka so de fana a sago b'o la fiɲɛ min b'a bolo ale ta ka fiɲɛ ya ni manda i bɛ fiɲɛ sama i bɛ se ka balo ni fiɲɛ tɛ ya o de kama nanzara dɔnkɛla minnu ka dɔnni walankatara n'u bi baara kɛ jima fɛnw na fiɲɛ tɛ yɔrɔ minnu sɔrɔ 100% u bɛ kuloden sɔgɔ a fɔ o ma ko tɛnpa u b'a sɔgɔ pour que a ka se ka ninakili donta ni bɔta ka se ka bɔ a fɛ u ka se ka mɛn ka fiɲɛ sɔrɔ fiɲɛ bali fɛn kɔrɔla la. Ni man di ala ye dɔrɔn i tɛ sigi a ka dugukolo kan n'a t'i fɛ dɔrɔn e sen t'a ka foyi la ala jugu tɛ yen juguma yɛrɛ tɛ dugukolo kan parce que n'i y'o fɔ fana bɛ bonya hakili ma juguman tɛ dugukolo kan saka cogo la yɔrɔ o yɔrɔ i ja a fɔ ko gosatigi solo k'i ma ko juguman tɛ dugukolo kan fɛn min mana digi la o de ka jugu n'o tɛ ala ma juguman bila dugukolo kan fɛn min tɛ bɛn e ni ma n'a ti diya i ni ye o de ka jugu fɛn fɛn ka di ni o ti digi la n'a mɛn juguman dɔrɔn min bɛ digi la o de don ni fɛn ti digi la est-ce que i bɛ juguman dɔn wa o kama mɔgɔ juguya tɛ ne kɔnɔ parce que foyi tɛ min bɛ digi ne la parce que min bɛ digi ne la ne n'o tɛ se ka taama o kama ne tɛ se ka juguya minɛ i da sɔgɔ i ni ko. émission bɛ sera a cɛyɔrɔ la nin waati in na mais yan'a ye bɔ émission kɔnɔ an n'a foli kan bɛ bɛɛ ye Côte d'Ivoire kɔnɔ Côte d'Ivoire kɔ kan diɲɛ selekena bɛɛ la ni lɛri in na an bɛ Bɔbɔ Jula-Sote an yɛrɛ la sababu an bɛ kɔsigi ka fo ni bɛɛ ko ma ko professeur Alaka Abu i da sɔgɔ i ni ko a fo ne nin waati in na ale le ka wele bila an ma ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka na ala san yɛlɛma na o sababu la fana an ka cɛkun ye yan ani cɛkun bɛ baro kɛ san ni waati bɛɛ fa dansɔgɔ kan ni ko yɔrɔ bɛ Viki fana fo sabula a pasela Viki de fɛ ni o ye Viki la kalanden Aruna Traoré k'an lasɔrɔ a fo ni ye Burkina Soma den n'a ba Dozo den n'a ba o bɛɛ yɛrɛ sɔrɔ ni foli kɔnɔ a dansɔgɔ ani ko Simo i da sɔgɔ o yɔrɔ la n bɛ fɛ e yɛrɛ hakili ye welewele kan min ye k'a lase an filɛbaga ni an lamɛnbagaw ma sabula waati min na tugu kosɛbɛ ni kɔni n'ala sɔnna nin tɛna kɛ an na émission laban ye émission tɔw bɛ kɔfɛ i da sɔgɔ a bɛ se ka kɛ e yɛrɛ hakili bɛ kuma dɔw la k'o fara an ta fɔta nin kan i bɛ olu fɔ o kɔfɛ an bɛna folikan di an na filɛbaga bɛɛ ma i ka émission kun cɛ i dansɔgɔ ɲini ko e yɛrɛ hakili bɛ kuma min kan ka fara an na ɲininkaliw kan ani jaabi min b'i bolo i bɛ se o yɔrɔ ma i kana ɲinɛ sɔnni ko tɛ parce que sɔnni fɛn o ye jumɛn ye mun ko kɛ o tɛ boli ye parce que anw ka min mɛn o ye boliw de n'an ka mɛn ko do o ye sɔnni fɛn ye n'an ka mɛn ko boli o ye sɔnni fɛn ye mais e ko k'o ni sɔnni fɛn tɛ kelen donc sɔnni fɛn yɔrɔ i fana bɛ se o yɔrɔ ma i dansɔgɔ i ni kɔ. Sagacogo la ala k'a ni sababa bɛn ala ka bɛn sinsin farafinna kɔnɔ ala ka bɛn sinsin diɲɛ kɔnɔ Saga ni thème ninnu yɛrɛ an tɛ se ka nin bɛɛ baro kɛ yɔrɔnin kelen siga t'o la waatiw kɔnɔnen don waatiw ka jan n y'a f'i ye sɔn mana o y'a damana baro ye jo o y'a damana baro ye bɔli o y'a damana baro ye sɔnni o y'a damana baro ye o n'a fɔ thème 4 n y'a yir'i la soma sɔn mana mɔgɔ min dara a ma la ka sɔn a ma ye ka ko dɔ to a ma kama a fɔ de ma sɔn mana a fɔ de ma soma n y'a f'i ye boli ale ye mɔgɔ min bɛ se ka fɛn dɔ sama ka bɔ fɛn dɔ la da tɛra o ka kɛ boli n'o tɛ boli tɛ bɔli de don fɛn min bɛ se ka fɛn dɔ sama ka bɔ fɛn dɔ la n y'a f'i ye jo an mana gɛlɛya cogo o cogo n'aw sera mɔgɔ min ma n'a bɛ se ka jotigi jalaki ka jalakitigi jalaki ka jo di jotigi ma ka min jo t'a la jalakitigi k'a fɔ a ye k'i jalaki ye nin a fɔ de ma ko jo da tɛra kojugu de y'a kɛ jo ye jo tɛ parce que fɔlɔ an fɛ yan an ka farafin tile la lahala yɔrɔ tun b'an bolo kɔsɔn yɔrɔw jinɛ sɔn yɔrɔw duguda siri sɔn yɔrɔw jibɔn yɔrɔ olu tun b'an bolo ni ko o ko gɛlɛyara an bɛ taa se olu ma olu de b'a woloma hali ni tiɲɛni kɛra dugu kɔnɔ an bɛ taa se olu ma k'o ka tiɲɛnikɛla lebu o bɛ tiɲɛnikɛlaw lebu ale de tun bɛ jo woloma i y'a faamu
mais da sera sɔnni min ma n ye sɔnni différence f'i ye mais n'i ko sɔnni minnu ni joliw bi bɔ o kan sisan o fana y'a damana baro de ye. An k'o le lɔn komi sɔnni fɛn an mako b'o yɛrɛ de la parce que an k'o le lɔn yɛrɛ dan sɔgɔ e ni ko i b'an bɔ fili kɔnɔ yɔrɔ la. Sera cogo la e ni ko ŋana. n y'o de f'i ye dɔnni ɲɛ tɛ dusukun de don ani hakili. Mɔgɔ ta ti se ka f'i ma k'e ye dɔnnibaga ye ka taa sɔrɔ i ka ɲini fɛn ma bonya ɲini ta ma marali ma caya hakili kɔnɔ i bɛ se ka adamadenw hakiliw sunɔgɔ ni min ye nanzara dɔnniw b'a fɔ o ma ko philosophie kana fɛn dɔ fɔ min bɛ adamadenw hakili la sunɔgɔ adamadenw ka danaya bɛ da i ka fɛn min na. Sɔnnifɛn joli bɛ bɔ sɔnnifɛn minnu kan ne y'a lajɛ anw fɛ yan farafinna sɔnnifɛn fanba minnu ka girin n'o ye sɔnnikɛlaw ka mɔgɔ minnu bɛ sɔnni kɛ jolimafɛnw na n'olu ka magantayɔrɔw ye a bɛ daminɛ Laginɛ la o la an bɛ foli di n yɛrɛ karamɔgɔlakaw ma n'o ye Fodɛkɛlakaw ni Jimilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ne yɛrɛ karamɔgɔba n'o ye karamɔgɔ Jo Tarawele Burulayi Tarawele n'a dɔgɔninw n bɛ foli d'u ma fo Cɛran dugukolo sanfɛ parce que olu de fana ne dɔn ka ne kɛ dɔnfɛn ye ni mɔgɔw bɛ wuli ka ne sɛgɛrɛ. O hukumu kelen kɔnɔ n bɛ foli di Dirisa Kulubali ma Badalabugu dugukolo sanfɛ Famɔrɔba Tɔma ka foli d'a ma Badalabugu an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn d'a ma Kasimu Sinaba ka kalanden don ka foli di Singani Bakari a n'a kɔrɔkɛ Solo Konate ma Singani dugukolo sanfɛ Gɔsatigi Famɔrɔba bɔnnaw don ale denw don parce que olu de fana ye ne kɛ fɛn dɔ ye bi ni diɲɛ bɛ yaala ka ne ɲini joli bɛ bɔ fɛn minnu kan ale fana bɛ kisa min na bi saka ale yɛrɛ dɔrɔn kelen don ka diɲɛ yɛrɛ kabakoya ko kura tɛ o non ko kura tɛ aw arabu dɔnniw y'a yɛrɛ na ko minnu ye cidenw ye o k'olu cira dugukolo kan olu bɛɛ nana sɔrɔ a bɛ dugukolo sanfɛ parce que ala ye dɔw ci n'a ye fɔlɔ sɔnni a ka s'olu ma o joli bɛ bɔ fɛn minnu sanfɛ ala ye dɔw ci n'a ye fɔlɔ sɔnni a ka se olu de ye ciden kunfɔlɔw ye ala bolo minnu nana fɔlɔ ka na o waleya dugukolo kan yanni ciden kuraw ka na arabu dɔnniw ye min fɔ an ye dɛ n'o tɛ o t'anw fɛ yan farafinna dɛ arabu dɔnni de nana o fɔ anw ye joli bɛ bɔ fɛn minnu kan olu fɛn ninnu olu fana ye fɛn minnu bɛ don mɔgɔw ni a tigi ni ala cɛla la a ye barika dɔ ɲini ala sɔnna ka fɛn dɔ bɔ a ye a ka kɛ jinɛkan d'a ma a ka kɛ a ka bɔ a bennen kan a ka kɛ a sunɔgɔbagatɔ y'a ye sunɔgɔ la ka wuli k'a fara ɲɔgɔn kan a kamana gannen bɛ mɔgɔ min na a y'o mago in dilan n'a ye a ka ko ye mais sɔnnifɛn n'o ye joli bɔn fɛn ye joli bɔn fɛn ni dɔw ko basibɔ fɛn ale fana bi ta kalan b'a la mais mɔgɔ t'i kɛ basibɔ fɛn tabaga ye fo sira dɔw bɛ yen i ka bɔ olu sira ma parce que bi diɲɛ teliyara olu fana ma n'a fɔra e ma ko basibɔ fɛn b'i bolo i karamɔgɔ ye labila ni basibɔ fɛn ye k'i kana sigi n'o ye ka adamadenw ka jow d'u ma ka adamadenw ka bɔlifɛnw bɔ o la f'i ka tɛmɛ sira dɔw fɛ pour que i ka k'ale yɛrɛ ye a tɛ f'e ma sɔn mana min bɛ joli bɔ fɛn dɔ kan a tɛ f'e ma jamais f'i ka tɛmɛ sira dɔw fɛ mais diɲɛ teliyara olu ma parce que nin bɛ sɔrɔ sugu la bi problème bilenman bɛ sɔrɔ sugu la bi joli bɔn fɛn fabriquelenw bɛ sɔrɔ sugu la bi n'o tɛ fɔlɔ joli bɔn fɛn feereta yelen a kun tɛ ye dɛ a bɛ taa kumabɔ de mais bi b'a feereta de sɔrɔ dɔ fɛnɛ tora ɲɛguwan na ka se joli bɔn fɛnbaga dɔ ma min bɛ joli bɔn fɛn dɔ kan k'a sɔn o ɲɛguwan sababu la ale bɔr'o la ko in bonyana hakili ma ale fɛnɛ taara ta ka na sigi k'ale y'a kɛbaga ye o t'a kɛbaga ye mɔgɔ a tɛ f'e ma ko karamɔgɔ walima sɔn mana joli bɔn fɛn mɔgɔ min bɛ joli bɔn fɛn kan k'a kɛra sɔn mana ye a tɛ f'i ma i ka k'a yɛrɛ yɛrɛ ye f'i ka tɛmɛ sira dɔw fɛ a fɔlɔ anw fɛ yan dankun bɛ yen donso bɛ tɛmɛ dankun minnu na i t'i kɛ joli bɔn fɛntigi masa ye ka tɔgɔ sɔrɔ a la ni nkalon ni kalabanciya ni fulumaniya tɛ ka sɔrɔ i ma don dankun na parce que o y'an ka bamanan dafalen wɔrɔ fɔlɔw de ye fɔlɔ olu y'an ka joli bɔn yɔrɔ fɛn kɔrɔw de ye fɔlɔ minnu n'an bɛnbakɛw y'olu bila an ɲɛ
itika kamoe ka ke subaga ya kono figa do komola o kama be fo ko muso ti komoe o e fengrima fly nyemi fi no ta shoma ro be alibio do mo be warako be do be lo be parce que photo ro bamara ma fo do sina fo ni bo wa fo lo fo che mi kushi deta cha kushi ta wati kumana se che be somo bita bi saka obo che bi kushi ta ibi bo de akono ka keche magoro wati me bi kushi ta te o mo fele di tike sumai folo fe bamana ibi kushi ta ni kushi ta ibi do ko ibi ta danguna ni bora danguna ibi ta komola ni bora komola ika chefara to be dafaki to ko kono choro bi blasira itige joli bona nyuma ye ka sɔrɔ ma tɛmɛ ni sira fɛ ni fulomaniya ni galontigɛ tɛ bi tile la anw fɛ i bolo ti don buguri la ka taa sɔrɔ i ma joli bɔ fɛn dɔ ye ka sumasi ɲagaminɛ di buguri ma fɔlɔ i ka sɔrɔ ka don a la anw bamananw fɛ yen dɛ parce que ne bamanan nin ni bamanan 100% nin mɔgɔ ti kɛ joli bɔn fɛnkɛla ye ka sɔrɔ i ma tɛmɛ ni sira ninnu fɛ i bi kurusi ta fɔlɔ mais jentelara kurushita ma an ka tɛmɛ o kan force n'a fɔra ma k'e de bi joli bɔ fɛn dɔ kan ka mɔgɔ dilan mɔgɔ dɔ ye i kan ka don dankun na wajibi i ka dankun na don ye pour que i ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye ka kɛ mɔgɔ tilennen ye i kana mɔgɔw jigi tigɛ mɔgɔw tɔɲɔ n'i bɔra dankun na i t'o kɛ parce que cɛkɔrɔbaw bi kalekan minnu f'i ye ne y'o kalekan bɛɛ ta i b'a dɔn n'o kalekan ninnu t'i to ye i ti sɔn ka kɛ mɔgɔ tɔɲɔna ye sagatugɔla aramu tɛ ne kɔnɔ ne tɛ aramu dun ne ti bi mɔgɔ kan n ti mɔgɔ tɔɲɔ bɛɛ ka di ne ye mɔgɔ juguya tɛ ne kɔnɔ i bɔ dankun na joli bɔn fɛnkɛla min sɔnna ma la n'a bi joli bɔ fɛn dɔ kama m'a ka mago dilan o fɛn kama a tigi bi taa dankun na fɔlɔ n'i bɔra dankun na i bi don kɔmɔ la walima i bɛ don lo la walima i bɛ don do la walima i bɛ don wara la walima i bɛ don domo la ninnu bɛɛ ye fɛn kelen ye fɔcogo ro n'o tɛ a bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na différence fana b'olu la mais bi an tɛ se ka o bɛɛ baro kɛ mais a base fɔlɔ bi kurusi ta tɛ yen an bɛ tɛmɛ kurusi kan kan mais n'a fɔra ma k'e jo sɔnna ɲuman yɛrɛ yɛrɛ k'i sigilen bɛ cɛn kan i kan ka bɔ dankun na fɔlɔ o kama kodɔnna dɔw ko soma kɔrɔlen donso kɔrɔlen de ye soma ye a fɔkun de ye nin ye ba dankun ye donso ta de o b'a yɛrɛ e tɛ se ka kɛ jo sɔnna ye mɔgɔ min bɛ jo sɔn joli bɔ fɛn dɔ la ka cɛn di fɛn dɔ ma ka fɛn dɔ ɲini ala fɛ ala k'a kɛ jolibɔn fɛn dɔ kama i tɛ se ka k'a ɲuman ye k'a sɔrɔ e ma taa bɔ jolibɔn fɛnba la jolibɔn fɛnba de ye dankun ye a bɛ fɔ o de ma ko jolibɔn fɛn bɛ dan f'i ka s'ale ma fɔlɔ ale de bɛ sɔrɔ ka sira d'i ma o kama n'i taara jolibɔn fɛn kalanyɔrɔ la ni bi tile tɛ cɛkɔrɔbaw b'i bɔ dankun na n'u y'i bɔ dankun na ni kɔmɔko bɛ dugu la u b'i bɔ kɔmɔ la ni doko bɛ yen u b'i bɔ yen walima ni loko bɛ yen u b'i bɔ lo la fɔlɔ i ka kalan basi de ye ninnu ye parce que n'i ma don olu la fɔlɔ i ma kɛ cɛ ye quoi anw bamananw fɛ yen tant que bamananden ma don dankun na a ma bɔ kɔmɔ la i ma kɛ cɛ ye fɔlɔ n'i bɔra o la i kɛra cɛ ye i bɛ se ka cɛya gindo mara parce que dɔnni yɛrɛ de ye gindo ye secret de don a bɛ n'a fɔ sɛfan n'i ma don a kɔnɔ i t'a kɔnɔko dɔn n'i ma sɛfan ci i t'a kɔnɔko dɔn datugulen don ten dɔnni datugulen de b'a fɔ sɛfan dɔnni misaliya de ye sɛfan ye diɲɛ dugukolo sanfɛ n'i donna a kɔnɔ i b'a kɔnɔko de dɔn n'i ma sɛfan ci kɔnɔ jaune min b'a kɔnɔ i t'a dɔn i kɔni y'a ye fɛn kulukutu do ten dɔnni fana ye fɛn kulukutu de a bilalen don n'i donna a kɔnɔ de i b'a dɔn sagatogo la i tɛ se ka kɛ sɔnfɛn tigi ye sɔnfɛn minnu ni joli bi bɔ olu la i tɛ se ka kɛ olu tigi ye ka masaya sɔrɔ a la ka tɔgɔtigiya sɔrɔ a la fo n'i kɛra fulomani ye amakɛre ye walima i kɛra nkalontigɛla ye walima i y'a ye ten ka na sigi a ma i bɛ baara minɛ ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma a k'a kɛ i tɛ se ka k'a tigi ɲuman ye ka tɛmɛ a sira fɛ ka kɛ mɔgɔ tilennen ni mɔgɔ jɛlen a kɔnɔ ka sɔrɔ i ma bɔ dankun na i bɛ bɔ dankun na après i bɛna kɔmɔko ɲɛɲini i bɛ bɔ kɔmɔ la n'a t'i karamɔgɔlakaw fɛ i karamɔgɔ bɛ sira bin i kɔrɔ a bɛ yɔrɔ min na i bɛ taa bɔ a la parce que olu ye dugufɛnw de walima i bɛ taa bɔ lo la dɔw ko do walima i bɛ taa bɔ wara la walima i bɛ taa bɔ domo la n'o kɛra waati min na i karamɔgɔ bɛ sɔrɔ ka na joli bɔn fɛn d'i ma k'a f'i ye i ye sɛgɛn min kɛ ne ye ka ji t'a ɲe ka lɔgɔ ɲini ye ka nɛnɛ kun fɛ ka kɔngɔ kun fɛ
o kama nye nin di ma ni ye fɛn o fɛn fɔ nin na ala ko mago dilan i bolo ne ye labila cogo la o t'i n'a fɔ i tɛ se karamɔgɔ ma dɛ waati bɛɛ i bɛ taa bɔ karamɔgɔ la waati bɛɛ i b'a kunnafoniya ɲini k'a dɔn o bɛ dɔ fara e ka ko kan mɛ e ye sɔrɔ kɛ ka tɛmɛ karamɔgɔ kan o b'a yɛrɛ k'e bɛ fɛn dɔ ka tɛmɛ a kan ne bɛ fɛn dɔ ka tɛmɛ a kan a ye min d'e ma a t'o d'e ma mɔgɔ joli de b'a karamɔgɔ sira bɔ bi mɔgɔ joli mago b'a karamɔgɔ la bi karamɔgɔ yɛrɛ ti dɔw la parce que réseaux sociaux ye bɛɛ kɛ jolibɔnfɛnw sɔnbaga ye k'a tɔgɔ mɛn dɔrɔn ka taa ne yɛrɛ mana jolibɔnfɛn feere tɔ réseaux sociaux la ne bɛ tigɛ i la de. N'a sɔrɔ ni ko tɔgɔla tɔgɔ yɛrɛ b'aw émission sera cɛyɔrɔ la mais an bɛ Simo komi a ka fɔ yɔrɔ dɔ la k'ale bɛ maaw mako dilan an bɛna ɲininka ale bɛ maaw mako dilan na sugu jumɛn b'ale bolo ni mɔgɔ mun fana mako b'ale la o bɛ se k'a lasɔrɔ cogoya di a bɛ n'o tɛ taa jama Simo Dansoko ni ko. Sagatugula Dansoko n y'a f'i ye baro in ka jan kojugu da tɛ se ka don a bɛɛ la ne ye gosatigi Solo ye dɔw ko jafɛrɛtigi Solo ala ye n garisɛgɛ arabu dɔnniya la k'an garisɛgɛ tubabu dɔnniya la ka tila k'an garisɛgɛ farafin baara la k'an garisɛgɛ tubabu baara la parce que ne fɛnɛ ka baara bɛnna ɲinini ma hali sini bɛ ɲinini na parce que ɲinini ti ban fo adamaden ka saya ka se mɛ a ka ca ala fɛ n'i ye diɲɛ mago sigi 100 ne bɛ se ka 80 dilan ala ni n bɔra minnu fɛ olu barika ani n bɔra fɛn minnu na parce que ne yɛrɛ bɔra dɔnnibagaw la de minnu bɛ kodɔn ne bɔra olu la ka kodɔn sɔrɔ olu bolo ka sɔrɔ ka yaala ka kodɔn kalan o kodɔn kelen sababu la n ye diɲɛ fɛnɛ yaala parce que kodɔn yɛrɛ n'i donna kɔnɔ n'i bɛ yaala kɔnɔ i b'a ye e fɛ ani ni fɛw tɛ kelen ye a misaliya fɔlɔ ni aw fɛ yan lajɛ ka taa arabu walima surakaw fɛ lajɛ i b'a sɔrɔ différence ba b'a n'u ka taabolow cɛ nanzaraw b'a fɔ de ma ko critique bɛɛ n'i ka culture don bɛɛ n'i ka taabolo don n'a fɔra e ma k'e ye dɔnnikɛla ye i kana kɛ kodɔnna sugu o sugu ye f'i ka yaala fara i bolo kan pour que ka se ka bɛɛ ka dɔnta dɔ ta k'o fara i ta kan ka baara kɛ o b'a yɛrɛ ni diɲɛ mago ye 80 100 ye ne bɛ se ka 80 walima 90 dilan 10 bɛ yen ne ka dilanni ma s'o ma fɔlɔ parce que ne ma tila kalan na. mɔgɔ ka sugu b'e bolo e y'o ko cogoya di sisan n'o baara na sugu b'e bolo e y'o kɛ cogoya di e b'o baara kɛ wa walima e b'o kɛ cogoya di. Saka ni mɔgɔ ser'e ma Saka na n ka fɛn filime e b'o dɔn mɛ n'a k'e ma ko Saka na dɔnkili da e bɛ dɔnkili da dɔn wa ni mɔgɔtigi ser'i ma a mago la n'i bɛ se ka dilan i b'a dilan kɛ n'i tɛ se i b'a fɔ i tɛ se mɔgɔ min bɛ se i b'a guider ka t'o fɛ yen walima i b'a fɔ mɔgɔ min bɛ se n t'o tigi dɔn mɛ an tɛ se k'o de kɛ bilen o parce que an ko an bɛ s'a bɛɛ la mɔgɔ kelen dun t'a bɛɛ dɔn mɔgɔ kelen t'a bɛɛ dɔn mɔgɔ kelen tɛ s'a bɛɛ la ni mɔgɔ ser'e ma sɔnni i ka na taa wari la fɔlɔ i tɛ bɛn na taa i ka danbe la sɔnni i ka na taa sɔrɔ la i bɛ na taa danbe de la fɔlɔ i bɔra fɛn minnu na ani fɛn minnu bɛna bɔ i la olu lajɛ fɔlɔ Saka kana n bila kuma la parce que ni n bila kuma la i bɛna n bila kuma la fo ka kuma bɛna tɛmɛ n y'a f'i ye dɔnni baro ka gɛlɛn parce que dɔnnibaga bɛ se ka dɔnni baro kɛ Saka Tugula min y'i latɛmɛ dɔɔni Wenba dɔw ko kumaɲagankɛla dɔw ko jinɛmori k'a fɛn dɔ bɔ fɛn dɔ la ka mɔgɔw la nisɔndiya ka mɔgɔw la yɛlɛ nin yɔrɔ an da bɛ se an da tɛmɛ ma Mali la k'a fɔ jinɛden su fure k'ala ka hinɛ an la ka denkɛ Kasimu Kanta fo k'Adama Konate fo nin yɔrɔ in na ka satigi Kara fo Mali dugukolo sanfɛ ka jinɛtigi baba fo Bobo dugukolo kan kumaɲagankɛla don jinɛtigi don olu b'a sɛbɛ kan quoi sɛbɛ olu ye quoi parce que suya minnu suya fin de don ani mɔgɔ dun suya tɛ kelen ye mais mɔgɔ nisɔndiya suya don mɔgɔ fɛnɛ ti kɛ sɔnmana ye ka sɔrɔ i ma kɛ subaga fɛnɛ f'i ka kɛ subaga de ye banabagatɔ bɛ se ka na e ma fɛn dɔ b'a kɔ i kan k'o fɛn de bɔ a kɔ pour que banabagatɔ k'a yɛrɛ sɔrɔ n'i ma don dɔɔni suya la i tɛ se k'ale kɛ. Saka Tugula ne bɛ lasɔrɔ cogoya di sisan ni mɔgɔ min mako bɛ na o ye lasɔrɔ cogo di. Saka Tugula Solomani Jara ne ye murabuguka de ye Mali la ne fa bɛ yen n baw bɛ yen n kɔrɔw bɛ yen n dɔgɔw bɛ yen n ka kalandenw bɛ Mali fan 14 farafinna yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ bi ne ka kalanden ka ca yen nɔ mais Yamusokoro ye n sigiyɔrɔ ye
mais karamɔgɔ de ko solo na sigi Bobo ne mana sigi Burkina ko parce que Burkina ka di ne ye o ye ne labila de ka na Burkina na sigi Burkina n'ale sigi Burkina n sigiyɔrɔ bɛnnen don 22 ma pharmacie Amine kɛrɛfɛ n sigiyɔrɔ bɛnnen don o ma an bɛ yan bɛɛ lajɛlen kama n'an bɛ se min na an b'o kɛ n'an tɛ se min na an b'i labila maloya t'a la parce que an b'an danbe fɛ mɔgɔ ka k'i yɛrɛ fɛ fɔlɔ sɔnni ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ. Ni mɔgɔ min ko k'a bɛ wele sisan i la nɛgɛso sira i bɛ se k'o fɔ. Saka Togola Burkina yan nɔ ne bɛ sɔrɔ 00226 66 90 70 55 mais ne ka WhatsApp international n bɛ diɲɛ jamana o jamana n bɛ sɔrɔ WhatsApp numéro min na ale ye Côte d'Ivoire numéro ye 00225 01 71 59 41 12 n bɛ sɔrɔ la diɲɛ fan bɛɛ fɛ WhatsApp sanfɛ mais ni n bɛ Côte d'Ivoire territoire kan ni n wulila la dɔrɔn i bɛ n sɔrɔ. I dan sɔgɔ ni ko. Togola TV lamɛnbagaw émission sera a cɛyɔrɔ la mais an tɛ bɔ émission kɔnɔ ten sabula Sibo kun ka fɔ sisan a da sera Laginɛ jamana min ma ni yɔrɔ la o bɛ ne hakili jigin Numaga Dunbiya la jinɛtigi Mamadi Tarawele tericɛ Lakawuli tere Laginɛ jamana kɔnɔ k'a foni de n'a toro b'an kan na a tɔgɔ jugu t'an da la Musa Dogomani fana foni de nin waati nin na sabula a da sera olu y'a mɔgɔw ma n'o ye Musa Dogomani ye n jigiya mɔgɔba dɔ de Abidan dugukolo kan k'a dansɔgɔ k'a ni ko Timo o yɔrɔ la folikan jumɛn b'e bolo k'a lase Togola TV filɛbagaw ma nin waatiw la sabula olu fana de bɛ connexion don ka taa filɛ direct la nin waati in na i dansɔgɔ ni ko. Saka an bɛ Ala fo k'Ala barikada ka farafinna bɛɛ fo an m'an bɔkolo fila fo fɔlɔ parce que olu de kɛra sababu ye bi diɲɛmanw dɔn olu kɛra sababu ye an fana diɲɛ sɔrɔ an bɛ an bɔkolo fila fo n'o y'an faw n'an baw ye. N'an olu fo ka ban tɔgɔ min bɛ ne la n'o ye kodɔn tɔgɔ ye mɔgɔ dɔw de fana ni kalan ne kɛra sababu ye bi min karamɔgɔlakaw fo parce que ne kalanbolo cayara n kalanbolo cayara arabu bolo ani farafin bolo ani tubabu bolo kan n tɛ se ka karamɔgɔ kelen t'a tɔgɔ ma ka fo min karamɔgɔlaka bɛɛ lajɛlen fo minnu ye diɲɛ dɔnniya don ne kunkolo la n ka se ka diɲɛ magoɲɛnaw mago dilan n b'u fo n'i y'olu fo n'i y'a mɛn Jɔnni Kunnadi i sababu ɲuman Saka Togola an b'i fo parce que i kɛra sababu ye bi diɲɛ bɛ ka bɔ farafinna danbe caman kalama ani farafinna ka taabolo caman kalama an b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ i ka hakilila la n'an y'i fo minnu fana bɛ sigi k'an kɔnɔ waatiw kɔnɔ ka lamɛnni kɛ an bɛ foli di lamɛnnikɛlaw ni lakalikɛlaw ma parce que mɔgɔ dɔw b'i lamɛn o t'a lakale mais dɔ b'i lamɛn o bɛ segin a t'a lakale an ye karisa ka nin émission lamɛn a diyara dɛ a taga émission in lajɛ o ye lakalibaga o de ye fɔbaga ye an bɛ foli di lakalibagaw ma ka foli di lajɛlikɛlaw ma o tɛmɛnen kɔ n karamɔgɔ so fila n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka d'olu ma jolimafɛnw sɔnni sira ma n karamɔgɔ fila jolimafɛnw sɔnni sira ma n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka d'u ma n'o ye furekɛ bɔnnaw ye karamɔgɔ Burulayi n'a dɔgɔninw karamɔgɔ Jo n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka d'a n'a furumusow ma Laginɛ dugukolo ka cɛra nin waati in na ka foli di a n'a dɔgɔ n'a kɔrɔw ma ka tila ka ladilikan fitinin di nin yɔrɔ in kɔnɔna la basiw jolimafɛnw ni basi bɛ bɔ olu sanfɛ parce que n'i ko sɔnnifɛnw minnu joli bɛ bɔ a kan olu bamanankan de ye basiw ye basi sɔnnaw minnu bɛ jolimafɛnw faga k'a kɛ ka Ala deli n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka d'u bɛɛ lajɛlen ma o sababu basi minnu bɛ ne bolo olu sababu bɔra minnu na n bɛ foli d'u ma n'o ye Gosatigi Mɔrɔ ye ani Cɛra Jo Tarawele Forekɛ ka Jo n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka d'u ma ka foli di n bɛnkɛ ma Dawu Tarawele Jafrɛ Dawu Yegere plateau la Bobo dugukolo kan n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka d'olu ma ka foli di Fiya Bɔgɔba ma n'olu ye ne yiri karamɔgɔw ye n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka d'o ma ka foli di karamɔgɔ Adama Jalo ma n'o ye ne bagan karamɔgɔw ye parce que bagan bɛ kalan yiri bɛ kalan mɔgɔ bɛ kalan sɔnnifɛn bɛ kalan nin fana ye damana baro ye bagan foyi tɛ dugukolo kan Ala ka magoɲɛyɔrɔ tɛ bagan min na yiri foyi tɛ dugukolo kan adamaden magoɲɛyɔrɔ tɛ yiri min na a tɛ Ala ka dugukolo kan mais dɔnnibaga kan ka nin bɛɛ kalan i bɛ yiri kalan i bɛ bagan kalan i bɛ tila ka na basi kalan i bɛ joli bɔ fɛn minnu kan i kan ka olu fana kalan n'i tɛ joli bɔ fɛn kan i bɛ fɛn min yiri bɔ walima nasi bɔ ka di mɔgɔ ma i kan ka ale fana kalan n bɛ foli di n karamɔgɔ so fila ma k'a f'u ye minnu bɛ ka basi fabriquer sɔnnifɛnw fabriquer k'a di mɔgɔw ma ka sɔrɔ a yɛrɛ tɛ Ala k'u kɔ bɔ fiɲɛ na Ala k'u lebu
mɔgɔ minnu bɛ ka basi fabriquer joli bɔnfɛnw k'u fabriquer ka joli bɔnfɛnw dilanbagaw lagosi kɛrɛnkɛrɛnya jafɛrɛ ni kungere ni gwasa ani kɔmɔ mɔgɔ minnu bɛ k'olu fabriquer ala k'u lebu k'u kɔ bɔ fiɲɛ na n'o tɛ vodu bɛ bene vodu tɛ fabriquer an fɛ yan mais jafɛrɛ bɛ ka fabriquer a kopiw bɛ ka tarawelakaw lagosi kungere bɛ ka fabriquer a kopi bɛ ka tarawelakaw lagosi kɔmɔ bɛ ka fabriquer k'an ka kɔmɔ zɛmɛ kɔrɔbaw numu cɛkɔrɔba minnu ye kɔmɔ ko dilan fɛ yen k'u lagosi ka sɔrɔ kɔmɔ tɛ gwasa bɛ ka fabriquer k'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka taa feere ka taa sɔrɔ gwasa tɛ parce que gwasa yɛrɛ ye dugulakana basi ye da tɛ se ka maga ale fɛnɛ la mais anw fɛ yen farafinna gun kan somɔgɔw ka hiji de ye jafɛrɛ o kama jafɛrɛ lagosibaga cayara mɔgɔw bɛ taa fabriquer ni kopiw dilan ka di mɔgɔw ma ala k'u kɔ bɔ fiɲɛ na ala k'u lebu ala ka barika don turalakaw bolo basiw la Saka Togola an bɛ foli di lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma u n'u balimakɛ de tun bɛ kuma la n'u ka kalandenni kɔnɔni fitini ma si bɔ kuma tɛ ka pan gosatigi solo jafɛrɛba tigi solo bobo dugukolo kan 22 la pharmacie Amine kɛrɛfɛ Sulemani Jara toujours en action aw da sɔgɔ ani ko Niko n'a sɔrɔ